aw bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali k'aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. bakuruba kunnafoni an don kan olu de filɛ nin. Mali kɛnyɛrɛ ye jabaraniso minnu farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye ko Amatel tɛnɛndon wulila ka taa se Seydi Sherif Usman Maran Haidara ma a ka denbaya la ka t'u ka jɛkulu in biro jira. Kalo saba tɛmɛnen kɔfɛ kuma ɲɔgɔnya la kiribulon baarakɛlaw u ka nin baara ninnu kun cɛra. O de y'an don k'an ye bakuruba kunnafoni na sɔɔni min bɛna walawalali caman k'aw ye. Aw bisimila. An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ani waleɲuman dɔw bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma. Mali kɛnyɛrɛ ye jabaraniso minnu farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye n'a bɛ wele ko Amatel ntɛnɛndon wulila ka taa se Seydi Sherif Usman Maran Haidara ma a ka denbaya la ka taa u ka jɛkulu in biro jira ani sɛbɛnfura min ni o bɛ wele ko récépissé ka taa u fana dɔ yira a la ka o dɔ da a ma ka da kan ale de ye jɛkulu in président d'honneur ye a fana y'a ka bonya yira kɛnɛ in kan. Amadu Jara ani Seydou Ɲare olu de tun bɛ kɛnɛ kan Sherifla jabaraniso tɔgɔ la an k'u ka sɔrɔlenw lajɛ. Ni Ala sɔnna an bɛ aw kɛrɛfɛ an bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ aw ye ko fanga bɛ an na k'o se bɛ an ye ni Ala sɔnna a ti fɔ a jigi kɔ o la an bɛ se fɛn o fɛn na ni Ala sɔnna an b'a kɛ a bɛ min fɛ ni Ala sɔnna n'an bɛ se min na an b'a kɛ Ala sɔnna sago. Télé ninnu dayɛlɛli ni bi cɛ u ye nafa min se jamana in ma nafaba de don. Parce que fɛn fɔlɔ min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'o de bɛ fɛn bɛɛ ɲɛ jamana basigi jamana ka ɲɛta la adamadenya yiriwa la o ye kibaru de ye. Ni kunnafoni bi di dɔrɔn ko caman bɛ yen o bɛ bali kunnafoni ntanya a bɛ fɔ o de ma balawu mais ni kunnafoni ɲumanw bɛ yen dɔrɔn yɔrɔ o yɔrɔ a yɔrɔ bɛ taa ɲɛ de. O la an b'a dɔn télévision show ninnu k'u to yen kibaruya caman de bɛ se ka cari u fɛ. Alors i tɛ min kalama i bɛ bɔ kalama i tɛ min dɔn fana i b'o dɔn a bɛ n'a fɔ kalansow de dayɛlɛla bon k'olu to sen na n'a bɛ k'a ɲɛ ɲuman kan jamana bɛ hɛrɛ de sɔrɔ jamanadenw bɛ lafiya o la an b'a fɔ a ye hɛrɛ de se jamana ma parce que kunnafoni bi di mais n bɛ min fɛ ka fɔ ka fara a kan dɔrɔn o de ye kibaru tiɲɛ na a bɛ mago ɲɛ mais kibaru fana a bɛ mago sa. Alors an bɛ fɛ dɔrɔn nin télévision show ninnu ka kɛ jamana in jɔ télévision show de ye a kana kɛ jamana in fitinɛ sababu ye parce que ko bɛɛ bɛ kibaru de kɔnɔ ni kibaru ɲɛna dɔrɔn basigi bɛ yen hɛrɛ bɛ yen mais ni kibaru tiɲɛna o ye kojuguba de ye o la an b'a ɲini télévision tigiw fɛ fɛn min b'o ja minnu bɛ bɔ u ka yɔrɔw la a ka kɛ faso nafajaw de ye u kana jaw bɔ ja minnu bɛ denw tiɲɛ u kana kumaw fana fɔ kuma minnu kɛ fitinɛ ye jamana in kɔnɔ u k'a lajɛ toujours bɛɛ ka baara la jamana bɛ se ka basigi cogo min na ka ɲɛ an b'o de ɲini. N'o sera ka kɛ gɛlɛya tali ka se télévision show ma o bɛ gɛlɛya dɔɔnin parce que ni jamana sigikan kɛra an bɛ fɛ jamana ka taa ɲɛ fɛn min bɛ jamana taa ɲɛ n'i ko i b'o kɛlɛ o kɔrɔ e yɛrɛ tɛ jamana fɛ o kumana minnu bɛ fɛ jamana ka taa ɲɛ n'o ye an ka faama ɲumanw ye an dalen b'a la inshallah u tɛna foyi se télévision show ɲumanw ma hɛrɛ kɔ mais k'a sɔrɔ ɲumanw de bɛ bɔ jamana ɲɛtaga de bɛ bɔ ni mɔgɔ min ko i bɛ don o contrôle la jamana yɛrɛ bɛ don i contrôle la siga t'o la ala sago i sago. Akilina ni an bɛ se k'an ka Sherifkɛ de fɔ monsieur Haidara donc je pense que ale de ye akilina sɔrɔ akilina min fɛnɛ don akilina jugu tɛ parce que n'aw farala ɲɔgɔn kan a ka ca Ala fɛ aw bɛ se ka koba kɛ o de la donc raison pour laquelle akilina bɔra ale la nka bɛɛ ko ko hakilina ɲuman don a kun kan ka bɔ an kelen kelen na donc o de y'a to an farala ɲɔgɔn kan pour le moment dɔ a la pour que ka se ka association nin créer. Haki sigira effectivement jamana fɛ parce que télévision n'u bɛ sen kan surtout a bɛ ka caya cogo min fo jɛkulu dɔ de ka sigi jɛkulu min ka baara bɛ se ka bɛn ka télévision ninnu contrôler k'a lajɛ u bɛ baara minnu kɛ k'a la que ça soit techniquement a bɛɛ de b'a kɔnɔna na a baara ninnu sariya dɔ de b'u bolo an kan ka bila o sariya kɔnɔna na an kelen kelen bɛɛ jagoyalen don k'an bila o sariya kɔnɔna na fɛnba de don parce que Sherifkɛ ye mɔgɔ dɔ de ye Mali la yan a ka kan i ka k'a kɛrɛfɛ a ka ladilikanw na parce que n'i ye ɲuman kɛ a b'a f'i ɲɛna n'i ye juguman kɛ a b'a f'i ɲɛna donc hadamaden o hadamaden n'i bara o tigilamɔgɔ kɛrɛfɛ c'est comme Ala de y'i sɔn. An nisɔndiyalen don su in na an nana association
papier di an ka président d'honneur ma donc an y'a d'a ma a bɛnna ma lajɛ in kɛra sewaba ye an bolo parce que a diyara yɛrɛ ye bon a y'an bilasira ni kuma ɲumanw fɛnɛ bon kuma ɲuman min n'a dɔ ye k'a fɔ anw bɛ yan de ka mɔgɔw kunnafoni ɲuman na mais an tɛ yan ka kunnafoni jugu di mɔgɔw ma an tɛ yan ka ja jugu di mɔgɔw ma an kɔni bɛ yan min bɛ maliyɛnw jɛ jako la k'o las'u ma pour que u ka se ka wasa u ka se ka nisɔndiya ni a ye donc bita in kɔni vraiment an wasara fo ka se a dan na an y'a choisi parce que d'abord jamana mɔgɔba don en même temps média ka d'a ye donc an jɛra ka association président d'honneur ta ka a di ale ma o kama quoi. Bon hakilina min bɛ yɔrɔ baara min filɛ nin ye baaraba de ye baara min n'a nafa ka bon parce que an yɛrɛ b'a fɔ zana na ayiwa bolokɔni faralen ɲɔgɔn kan o de bɛ bɛlɛ ta bon ni ala nana n'a ye ayiwa teleso dayɛlɛla n'o ye ayiwa kɛnyɛrɛye teleso ye an ka jamana kɔnɔ bon an ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye o tumana ka tɔn sigi ayiwa ka tɔn sigi tɔn min bɛ yen n'o bɛ an kun ka kuma fɔ ayiwa an yɛrɛ bɛ se ka développer cogoya min na ani an ni faamaw fana ni ɲɔgɔn cɛ o ko bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na o ye koba de ye bon an kɔni fɛ ko dɔ ko min ni ayiwa an b'a encourager o kɔsɔn tɔn in na an yɛrɛ b'a la ayiwa f'a cɛmancɛ la wa an labɛnnen dɔ fana k'a se ko bɛɛ lajɛlen kɛ ayiwa pour que mɔgɔ maa ye membre ye ayiwa ni tɔn in kɔnɔna na ayiwa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka satisfait cogoya min na ayiwa bon o min filɛ nin ye a tɛ kɛ gansan parce que n'i y'a ye jɔyɔrɔ mɔgɔ bɛ da i la k'a fɔ an bɛna nin jɔyɔrɔ d'i ma o bɛ kɛ ka da danaya de kan a n'a tigi ka jɔyɔrɔ ye min ye jamana kɔnɔ a n'a tigi ka passe a ye minnu kɛ bon o bɛɛ lajɛlen yelen o de b'a to a b'a fɔ bi an ka da karisa la ayiwa an ka tɔn k'a kɛ a ɲɛmɔgɔ ye o tumana kɛra o danaya de kɔnɔ a fana y'a fɔ cogoya min na fana a labɛnnen don k'an dɛmɛ n'a se ko bɛɛ lajɛlen ye an fana ka danaya b'a kan an b'a jala tala fɛ a ye doni min fana ta ala k'a dɛmɛ a la ala k'a ɲɛ an bolo. Kalo saba tɛmɛnen kɔfɛ kuma ɲɔgɔnya na kiribulon baarakɛlaw u ka nin baara ninnu kuncɛra bɛnkan sɛbɛn dɔ bolonɔbilala sigi ninnu senfɛ walasa ka ɲɛdakura di Mali kiriko ma. Musa Fɔnba bɛ walawalali caman k'a ɲɛ ko kun kan. An ka jamana kiriko minisiri ye Maître Mamadu Ismail Konate ale nanen minisiriso la minisiriso min ɲɛsin bɛ jamana kiriko ma ale y'a lajɛ de Mali kiri baarakɛlaw u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo bɛɛ ka kɛ kelen ye ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ barisabu ka d'a kan kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ koko mana pɛrɛ basa bɛ se ka don o de kosɔn a nanen ye kalo saba de kɛ sigi ka fɔ la ni kiri yɛrɛ baarakɛlaw ye u ka jɛ ka ɲɔgɔn lamɛn ka lajɛ gwɛlɛya bɛ yɔrɔ jumɛn ni u dɛsɛn bɛ ka bɛn barisabu ka d'a kan ni y'an ka jamana kiri baarakɛlaw lajɛ i b'a ye k'a fɔ u ko fɛn min ma ko hakɛ lapasa jɛkulu ni o ye syndicat ye o cayalen don an ka jamana kiri baarakɛlaw ka binaku kan mun de nana ni o ye o bɛ se ka bɔ yen cogo jumɛn ka kiri baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'u kɛ kelen ye k'u don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ walasa Mali jamanadenw u mago jɔlen don kiri siya min na ni o ye kiri jɛlen kiri jolen o bɛ se ka sigi sen kan u ye kalo saba ye min kɛra hakili jagabɔ la kalo saba jaabi bɔra ka bi a kɛra nisɔndiya ye barisabu ka d'a kan bi in na kiri baarabaw bɛɛ lajɛlen de jɛ bɛ k'a jira k'a fɔ u bɛ fara ɲɔgɔn kan ni k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka kiri bɔ k'o bila Malidenw ka bolo kan kiri min bɛ kɛ u bɛɛ lajɛlen sago kiri nin fara ɲɔgɔn ka baara min sera ka sababuya ni minisiri kura Mamadu Ismail Konate ka wulikajɔw n'a ka cɛsiri ye a ɲɛsinnen kun don baarakɛlaw minnu ma maa minnu bɛ an ka kaso garde ni u k'u ma ko surveillant de prison olu fana ka lapasa jɛkulu cayalen kun don ni o ye syndicat ye kiiritigɛlaw yɛrɛ ni o ye juges ye olu fana ka lapasa jɛkulu cayalen kun don ni o ye syndicat ye syndicat autonome de la magistrature SAMU bɛ yen syndicat libre de la magistrature SILMA fana kun bɛ yen a ka kalo saba sigi ka fɔ min ni a y'a don kiiri baarabaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a ye nɔbɔ tɛgɛnɔ bila kɛra bɛnkan sɛbɛn dɔ la bɛnkan sɛbɛn min ni kiiri yɛrɛ kunkan kumaw bɛɛ lajɛlen bɛ o kɔnɔ gwɛlɛyaw kun bɛ yɔrɔw minnu na olu gwɛlɛyaw bɛ se ka furakɛ cogo jumɛn fura kan ka sɔrɔ u la cogo jumɛn o furaw bɛɛ lajɛlen bɛ gafe in kɔnɔ gafe in taara k'a di minisiri Maître Mamadu Ismail Konate mo a nisɔndiyalen ye gafe in fɛnɛ bisimila o de kosɔn nin bɛnkan min tɛgɛnɔ bilalen filɛ nin ye u ko a ma ko accord du 10 octobre au service des justiciables o tɛ dɔwɛrɛ ye octobre kalo tile ta bɛnkan sɛbɛn min bɛna kɛ sababu ye
ka malidenw ka kiiri ko ɲɛnabɔ u ye gafe wɛrɛw fɛnɛ be yen gafe minnu ni olu fɛnɛ bilalen do kiiri ɲɛmaw ka bolow ka kiiri yɛrɛ ka bolo ka dakuru ɲɛ kelen min be kundilenna kura walawala Mali kiiri kunkan kundilenna min ni jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita b'a fɛ Mali kiiri k'o minɛ Maître Mamadou Ismail Konate n'an bɛ o kundilenna kura min labaarali la o bɛɛ walawalalen do gafe wɛrɛw fɛnɛ kɔnɔ minnu bɛna kɛ bolomada yɔrɔw ye an ka jamana a kiiri baarakɛlaw ma. Cakɛɲɔgɔn jɛkulu min sigira sen kan baarako ani baaradegeko kɔlɔsili n'a jateminɛli baaraw kama olu ka lajɛrɛ tako sabanan kɛnɛ sigira sigi in sen fɛ u ye jateminɛw boli fɛn caman kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ denmisɛnw ka baarako kan Amadu Kamara bɛ walawalali caman kan ye an ka ɲɛ jɔ a ka sɔrɔlenw na. Ministiriso min sigilen bɛ baarako ani baaradege koɲɛw ɲɛnabɔli ma ni an b'a wele ko ministère de l'emploi et de la formation professionnelle n'a ministre ɲɛma ye Mahamane Babi ye ka sanga ni u ka sigili sabanan n'o ye 3e session du cadre partenarial d'orientation et du suivi de l'emploi et de la formation professionnelle o cadre kɔnɔna na ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen u ka ni sigili sabanan senfɛ u da sera denmisɛnw ka baarako an'u ka baaradege ka sababu kɛ baara ɲuman sɔrɔli o bɛ dépend baaradege ko ɲuman na o hakilina yɛrɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw olu jɔrɔna koba ye an bɛ waati min ko sisan ka sababu kɛ baarako gɛlɛyaw an'a kɔlɔlɔw ye an ka jamana kɔnɔna na o cadre kɔnɔna na an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko ni sigili sabanan senfɛ n'o ye 3e session du cadre partenarial et d'orientation et du suivi de l'emploi et de la formation professionnelle ni a baaraw dayɛlɛla kunu tɛnɛn don an fɛ Bamakɔ yan wa ministre 11 ka fara Mahamane Babi kan olu yɛrɛ kɛnɛ kɔnɔna na ka sababu kɛ sigili bonya an'a nafa kama wa u ka ni sigili senfɛ an b'a yɔrɔ la k'a fɔ ko u dana se bakuruba saba ma nafolo ɲinitogo ani sariya minnu tara olu la waliyatogo ka sanga ni politique nationale de l'emploi ni jamana ɲɛmɔgɔ y'o bila sen kan yasa ka fɛrɛ ani dabali sɔrɔ baarako gɛlɛya min b'a la an ka jamana kɔnɔna na ministre Mahamane Babi a ka fɔ la a ko denmisɛnninw caman de bɛ tila kalan na tɛ baara sɔrɔ k'a sababu kɛ u ye kalan minnu kɛ baara faamuyalibaliya bari sabu k'a da kan u ma baara ninnu dege ka ɲɛ a b'a yɔrɔ la k'a fɔ ko Mahamane Babi ale n'a cakɛɲɔgɔn n'o ye gouvernement maa tɔw ye ka fara dɛmɛbaga jɛkulu kan u kɔni bɛɛ lajɛlen tigɛlen bɛ k'a fɔ baarako kɛrɛnkɛrɛn denmisɛnw ka baarako ko a ka kan ka lagɛ ni hakili ye yasa fɛrɛ ani dabalu ka sɔrɔ a la min bɛna sababu ɲuman ye ka ɲɛsin an ka denmisɛnw ma ni u maayirika caman bi bɔ san o san an ka kɔlisobaw la an ka jamana ɲɛmɔgɔ u kɛlen bɛ ka cɛsiri ni wulikajɔ minnu boloda Mali a denmisɛnw ka baarakɛ ko hakilina ka ta yasa min b'a to gɛlɛya in fura bɛ sɔrɔ a la ko Mahamane Babi a y'a yɛrɛ k'a fɔ k'an ka jamana a denmisɛnw ka baarako ko wulikajɔw ka bonya ka ɲɛsin a ma ka sababu kɛ baarako gɛlɛya ye an ka jamana kɔnɔna na. Dancɛ bɔ ko fɔɲɔgɔnko min tun bɛ Fakula dugu Mali jamana kɔnɔ ani Kaɲaso dugu Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi sigi ka fɔ o kɛra damu ye u ni ɲɔgɔn cɛ Mali maa ɲɛmaw ani Côte d'Ivoire maa ɲɛmaw olu caman tun bɛ sigi ka fɔ in kɛnɛ kan Tata Ture bɛ walawalali caman kan ye an ka sɔrɔlenw lamɛn. Lajɛrɛ belebeleba kɛnɛ sigira kɛlɛban kadara kɔnɔ lajɛrɛ in yɛrɛ kun bɛ tali kɛ fɛn min na o de ye dancɛko kɛlɛ min kun bɛ Fakola ani Kaɲaso ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Côte d'Ivoire jamana ani Mali jamana dancɛ dugu dɔw ye a kɛnɛ kan an ka jamana minisiri caman kun bɛ yen fo ka taa se Côte d'Ivoire jamana minisiri dɔw ma ni lajɛrɛ belebeleba min kɛnɛ sigilen filɛ nin ye a kɛra waleya ye waleya min bɛna fara an ka kokɔrɔw kan wa a bɛna to maaw hakili la kuma jan Mali ni Côte d'Ivoire dancɛ dugu n'o ye Fakola ni Kaɲaso ye ni wulikajɔ belebeleba min n'a bolodara olu ka kɛlɛban kadara kɔnɔ n'o ye dancɛ kɛlɛ min kun bɛ nin dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra sababu ye ka jamakulu caman fara ɲɔgɔn ka bɛn ani kelenya kadara kɔnɔ wa ni nin lajɛrɛ in ye Kaɲaso dugu ka fara Fakola dugu kan u dugu kɔnɔdenw bɛnna kan kelen ma ni lajɛrɛ belebeleba in kadara kɔnɔ a kɛra sababu ye ka na ni bɛn ani kelenya ye kokura Fakola ni Kaɲaso dugu ni ɲɔgɔn cɛ bari dugudenw olu ye fo ka bɛn kɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a ka ca ni san caman ye Fakola ni Kaɲaso dugu n'o ye Mali jamana ani Côte d'Ivoire jamana furancɛ dugu ye kɛlɛ kun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnbaliya de kɛra sababu ye ka na ni waleyajugu caman ye min kun bɛ kɛ nin dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ o dɔ bɛ tali kɛ baganko kɛlɛ foroko kɛlɛ fo ka taa se dancɛko kɛlɛ ma
u ye dɔw minɛ dɔw fɛnɛ ka nafolo minɛnaw la nin waleya jugu in tora sen na f'a kɛra sababu ye mɔgɔ caman nin tora la o de nana ni sababu ye Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka fara Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔw kan o bɛnna kelen ma k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa togoya min na u be se ka dan sigi nin bɛnbaliya in na nin dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Fakola ani Kaɲaso dugu ye walasa bɛn ani kelenya fo ka taa se baara ɲɔgɔnya ma o be se ka tɛmɛ nin dugu fila denw ni ɲɔgɔn cɛ kokura walasa ka bɛn sabati nin dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Mali jamana ani Côte d'Ivoire jamana furancɛ dugu ye Mali jamana ani Côte d'Ivoire jamana b'a fɛ ka sinsini kɛ ni baara ɲɔgɔnya ye nin dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ o min ye Mali jamana ɲɛmɔgɔ ani Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye o de kama u y'a kanu ni lajɛrɛ belebeleba ye o min bɛ kɛlɛban kadara kɔnɔ a ka sigi nin dugu in yɛrɛ la ni nin lajɛrɛ belebeleba in ye dugudenw kumana u ni ɲɔgɔn cɛ wa u ye fo ka bɛn kɛ mɔgɔ kumana a kɛnɛ kan u bɛɛ y'u banba badenya ani sigiɲɔgɔnya ɲuman kɛtogo la walasa ɲɛtaga be se ka kɛ sabati fɛn ye Fakola dugu ani Kaɲaso dugu ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ minnu kumana u y'a yira kokura ka fɔ nin kɔni bena kɛ kɛlɛ bannen ani bɛn sabatili nin dugu in na bari u ka fɔ la nin kɛlɛ in kun ye ɲɔgɔn faamuyabaliya dɔrɔn de n'a kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman bɔnɛ u ni na fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ nka bi bena kɛ dan sigili ye o ɲɔgɔn faamuyabaliya la Côte d'Ivoire minisiri ka fɔ la nin ye bɛn seginnen ye ka na nin dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ bari fɛn min ye Fakola dugutigi ye ale y'a yira a ka kɔrɔfɔw la ka fɔ ko bɛn ka di Kaɲaso dugutigi fɛnɛ ka fɔ la ale y'a yira ka fɔ kan ka bɛn kelen ma Côte d'Ivoire minisiri ka fɔ la nin kumakan fila bɛɛ lajɛlen ye fɛn kelen de wa a bɛɛ bɛ bɛn ni kelenya de ko fɔ a tilala ka ɲini duguden filaw ni ɲɔgɔn cɛ nin fɔ ka bɛn min n'a kɛnɛ sigira Fakola ni Kaɲaso dugu ni ɲɔgɔn cɛ a ka kɛ badabada ye wa fo ka taa min kɛ kɛlɛ kuma o kana mɛn nin dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ tuguni a kɛnɛ kan u ye falenni kɛ ni donbolow ye min tɛmɛna Mali jamana ani Côte d'Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛ walasa a ka kɛ sababu ye kɛlɛko kuma kana mɛn bilen Fakola ni Kaɲaso dugu ni ɲɔgɔn cɛ nin lajɛrɛ belebeleba in kɛnɛ kun cɛra ni nisɔndiya ye dɔnkili duman caman dara wa dugudenw yɛrɛ y'u sɛbɛkɔrɔ yuguba diɲɛ bɛɛ bɛnna don min kan k'o kɛ den musomanin tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ye o bɛ bɛn Octobre kalo tile 11 de ma ka sanga ni o don ye Mali jamana ye tasi bila kɛ ka ɲɛsin den musomaninw ma ka denbajala ta k'a di an ka jamanakuntigi furumuso Keita Aminata Mayiga ma ka dakun kɛ denmisɛnninw musomaninw olu ka furu joona bɛ se ka kɔlɔlɔ min lase u ka bangeliyɔrɔ ma ani u ka adamadenya yɛrɛ cɔngɔli la Marietu Jalo ani Seydou Ɲare olu de kun b'a kɛnɛ kan Sirifila Jabaraniso tɔgɔ la an ka ɲɛjɔ sɔrɔlenw na I n'a fɔ diɲɛ seleke naani jamana tɔw Mali jamana ye musomaninw ka don kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛnamaya Octobre kalo tile 11 a denbaya kun bɛ an ka jamana ɲɛma furumuso bolo n'o ye Aminata Mayiga ye babu mun sugantira o ye musomanin ka furu joona ka sɔrɔ a si ma se o bɛ se ka dankari a ka kɛnɛyaw fɛnɛ na diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies o ka Assemblée Générale le don in sigi sen kan Décembre kalo tile 19 san 2011 ni tako duruna min bɛ ka ɲɛnamaya an ka jamana fɛ a bɛ kɛ sababu ye ka kunnafoni di gɛlɛya minnu bɛ denmisɛnninw sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnniyala musomaninw furu joona la ka sɔrɔ u si ma san 18 sɔrɔ o kunnafoniw fɛnɛ bɛ di babu min tara ɲɛna n'u ko ma ko thème o b'an ka jamana ɲɛmɔgɔ bila hakili jagabɔ la ani maa o maa de bɛ ni o ka baara de ka musomanin ka hakɛ tɔpɔtɔ a ɲɛsinen don olu bɛɛ lajɛlen ma ani dɛmɛbaga jɛkulu minnu bɛ an ka jamana na an filɛ wagati min na i ko sisan a ka kan hakilina dɔn ka ta ka ɲɛsin musomanin lakalani ma bawo seconde 17 o seconde 17 musomanin dɔ dilen no jagoya furu la ka sɔrɔ a si ma se an ka jamanakuntigi furumuso ka fɔ la ni don kɛrɛnkɛrɛnnen min ɲɛsinen don musomaninw ma a nana na kumana bawo ko bɛnbali minnu bɛ ka kɛ ka ɲɛsin musomaninw ma a b'olu kɛlɛ musomaninw tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnlen n'a denfaya kun bɛ an ka jamanakuntigi furumuso bolo ɲɛnajɛw caman kɛra a fɛnɛ na o ɲɛnajɛ kun ye fɔlisenw caman ye ani poyi fo ka taa se koreografiw ma mama mane to deniya ye amamiri sanaka ne di ni furu la sananga nga bi bamananga kunnafoni sɔrɔlen kun cɛ an b'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la sɔrɔli kan Musa Famba bɛ bi walawalali k'an ye an ka sɔrɔlenw lajɛ sigikafɔ min daminɛna Laginɛ Konakiri jamana ɲɛmɔgɔw ani fangasinamatɔw ni ɲɔgɔn cɛ Septembre kalo tile 22 tɛmɛnen Konakiri ni o ye Laginɛ faaba ye diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka lasigidenw olu de kun ye a sigikafɔ in seere ye u bɛ se ka jateminɛ kɛ a la ka bɛn k'o don fanw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min Faransi lasigiden min bɛ Laginɛ Konakiri jamana kɔnɔ Ameriki lasigiden olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ ka sigikafɔ in kun yɛrɛ ntɛnɛn don
octobre kalo tile ta tɛmɛnen maa o maa kuma kɛnɛ kan a bɛɛ lajɛlen y'i ka nisɔndiya jira k'a fɔ ko bɛ ka taa cogo min na bɛɛ min bɛ ka ɲini fanw ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛmayaso ni fanga sinamatɔ k'a bɛ se ka sira sɔrɔ barisabu ka da ka bɛnkan sɛbɛ caman bɛ yen olu sera ka tɛgɛnɔ bila jamana ɲɛmaw ni fanga sinamatɔw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kalata min ni o kɛra san 2013 o man ka kɛra sababu ye ka maa minnu bɔnɛ u nin na tɔɔrɔmɔɲɔ min kan ka jɔ olu ye ka se ka u somɔw ɲɛji cɛ da sera o mɔ bɛn kɛra o kan bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen de bɔra lajɛkɛ so kɔnɔ maa dɔw la kɔrɔfɔw tun bɛ to ka gaja jamana ɲɛmayaso ani fanga sinamatɔw ni ɲɔgɔn cɛ nka u bɛɛ lajɛlen labanna k'a ye k'a fɔ sigikafɔ ma fɛn min ɲɛ natrikamisa jɔda tɛna ye o la caman sera ka don sabali da fɛ Laginɛ Konakiri jamana kɔnɔ politiki bina k'u yɛrɛ ka fanga sinamatɔnw olu dimine kun do jamana ɲɛmɔw kɔrɔ barisabu ka da kan a bɛ waati jan bɔ u bɛ ka laɲini in kɛ a tɛ ka se ka sabati kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna san 2013 kalata senfɛ maa minnu bɔnɛna u ni na tɔrɔmɔɲɔ min kan ka jɔ olu somɔw ye ni u k'a ma ko indemnisation nka bibi in na jamana ɲɛmɔw u ni diɲɛ selekena ni setigi jamanaw jɛra ka bɛnkan kelen kan ka fɔ tɔrɔmɔɲɔ ye min bɛ ka ɲini fanga sinamatɔnw fɛ k'a ka jɔ maa fatulenw ye u bɛna lajɛ k'a bɛɛ lajɛlen jɔ u ye nka diɲɛ selekena ni setigi jamanaw olu de ye layidu di Alpha Condé ni a ka fanga ma k'a fɔ nafolomugu in min bɛ ka fɔ nin ye olu b'u jɔ ni a nafolomugu bɔli ye a bɛ bila minisiriso ka bolo ka minisiriso min ɲɛsinnen don marayɔrɔkow ma ni o ye ministère de l'administration territoriale ye Lassana Komara ale ye maa ye maa min bɛ jamana ɲɛmayaso fanga ɲini jɛkuluw fan fɛ ni u k'a ma ko majorité o y'a ka nisɔndiya jira minisiri yɛrɛ min bɛ yen ni o ɲɛsin bɛ marayɔrɔkow ma ni o ye général Burema Condé ye o fana y'a ka nisɔndiyaw jira baara in taabolow la fanga sinamatɔ minnu kun bɛ kɛnɛ kan olu bɛɛ lajɛlen fana nisɔndiyara. Maroko jamana kɔnɔ wasadensigi kalata min ni o kɛra fanga ɲini jɛkulu min kɛn bɛ ka silamaya diinɛ beri a yɛrɛ la ni u ko a ma ko PJD Parti de la Justice et du Développement ale ka maa de tɛmɛna ni a ka minisiri ɲɛmaaya ye jamana a gouvernement kɔnɔ wa kabini san 2011 ale de bɛ minisiri ɲɛmaaya la ka sabu kɛ ale ka fanga ɲini jɛkulu de ka wasaden ka ca ni bɛɛ lajɛlen ta ye wasabulo kɔnɔ Maroko masakɛ ni o ye Mohamed V ye ntɛnɛndo octobre kalo tile ta tɛmɛnen a ye minisiri ɲɛma Abdelila Benkiran a ka minisiri ɲɛmaaya kurakuraya ka sabu kɛ wasadensigi kalataw la fanga ɲini jɛkulu in ye wasaden 125 de sɔrɔ a faden ye fanga ɲini jɛkulu min ye o ye parti authenticité et modernité o ye wasaden 102 sɔrɔ nka nin fanga ɲini jɛkulu filaw ti ɲɔgɔn kan fɔ barisabu ka da ka yɛrɛmankutu waatiw ni o ye campagne ye a kɔrɔfɔ sɛbɛkɔrɔ gajana u ni ɲɔgɔn cɛ o de kosɔn u y'a yɛrɛ k'a fɔ nin sen u ti fara ɲɔgɔn kan fɛn min dora fanga ɲini jɛkulu in ye sa ni o ye parti pour la justice et le développement PJD minisiri ɲɛma bɔra min kɔnɔ n'a ka wasaden ka ca ni bɛɛ lajɛlen ta ye a bɛ fɔ fɛn min ma ko majorité ni o ye wasaden hakɛ min ni i kan ka se k'o sɔrɔ walasa i kelen ka se ka jamana mara o wasaden ma sɔrɔ a fɛ barisabu ka da kan o ye 198 de ye a bɛ wajibiya sa fanga ɲini jɛkulu wɛrɛw minnu bɛ yen a k'a lajɛ ka kumaɲɔgɔnya don ani olu ni ɲɔgɔn cɛ walasa député 73 tɔ min dora a bɛ se k'o sɔrɔ ka fara a yɛrɛ ka cogo min Abdelila Benkiran san 2011 a y'a ka minisiri ɲɛmaaya daminɛ ka sabu kɛ arabuw ka wulikajɔ min ni u k'a ma ko printemps arabu o kɛra o sa de la min kɛra sababu ye ka taa ni jamanakuntigi caman ye arabula jamanaw na o dɔ ye Ben Ali ye Tunisie kunna o dɔ ye Hosni Mubarak ye Égypte kunna o dɔ ye Ali Abdallah Saleh ye Yemen jamana kunna Muammar Gaddafi o gɔngɔ de fɛnɛ yɛlɛla ale la ni nazaraw labanna k'ale fɛnɛ fa fanga na a senfɛ Mohamed VI ni o ye Maroko masakɛ ye ale y'a lajɛ ka dayɛlɛ ka sigikafɔ kɛ ani jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ u ka laɲini ye fɛn minnu ye u ka jɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ o la o laɲini dɔ kɛra fɛn min ye o ye masakɛ golo min bɛ yen a bɛ sigi o kan nka min ye jamana yɛrɛ maracogo fɛnɛ ye a ka lajɛ sariya sunba dɔ fɛnɛ ka dilan min bɛ se ka jamana marali walankata ka se jamanaden tɔw fɛnɛ ma ani u ka jɛ ka jamana mara ɲɔgɔn fɛ o de nana ni nin mara kɛcogo kura in ye u k'a ma ko monarchie constitutionnelle. Paul Kagame Rwanda jamana ɲɛma dɛnɛndɛmɛnen a ye bagabagalika dɔ kɛ ka jira Faransi jamana na k'a fɔ u b'a fɛ k'u bolo bila fɛn min ji la n'u y'a kɔrɔbɔ gwɛlɛya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko dɔnna fara a gwɛlɛya kan barisabu ka da ka bebe in na Faransi kiiri ɲɛma dɔw de n'an bɛ ka na kiiri dɔ kurakuraya kiiri min bɛ deli ka jalatigɛ ka tɛmɛ ni o kiiri ye Paul Kagame yɛrɛ jabajɛ o kiiri tɛ dɔwɛrɛ ye don min na ɲɔgɔnfaba a bɛ daminɛ Rwanda jamana kɔnɔ o ko min ma ko génocide rwandais ni a kɛra sababu ye ka fila maa caman
s'en-va Paul Kagame jamana ɲɛma ka siya Tutsi ni olu lasulu ye fulaw ye yani mankan yɛrɛ ka daminɛ jamana ɲɛma min kun bɛ Rwanda jamana kunna o do u kun ko a ma ko Juvenal Abiyarimana ale natɔ ka bɔ ɲɔgɔn ɲɛ dɔ senfɛ ale ka pankuru bona sani dugu cɛ ka bi a yɛrɛ tora a la kabini o kɛra dɔrɔn tabilala forobamugu la Rwanda jamana kɔnɔ fulaw ni o ye Tutsiw ye Paul Kagame ka siya maa 800 ɲɔgɔn na de bɔnɛna a nin na o do utu de kun bɛ fanga na bɛɛ kɔni bɛ k'i ta fɔ Juvenal Abiyarimana ka pankuru bi cogo ka dɔw ko Paul Kagame minnu kun ye maamurilen jɛkuluw ye ni olu kun bɛ ka na utu ka fanga banjugu ɲini k'olu de kɛna kɛ ka Juvenal Abiyarimana ka pankuru lajigi nka o jalaki Paul Kagame y'a yira k'a fɔ olu ma Juvenal Abiyarimana ka pankuru jigi utu yɛrɛ de ni ɲɔgɔn cɛ olu de kun bɛ fanga na siya in nana ye de k'a fɔ jamana ɲɛma Juvenal Abiyarimana kuma o kuma n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Tutsiw kun kan kuma na ni o ye fulaw ye Paul Kagame ka siya o Juvenal Abiyarimana b'a lajɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ ye ka kow fɔ k'u nɔgɔya k'o de bɛn kun dɛ a yɛrɛ ka siya mɔgɔw ma ni o ye utuw ye olu sina k'a fa siɲɛ kelen walasa u b'a fɛ ka Tutsi kɛlɛ fila kɛlɛ kɛ cogo min na u ka fɛɛrɛ ka sɔrɔ jamana ɲɛma m'u bɔ u taabolo kan nin ye Paul Kagame fulakɛ Tutsi ale ka kumaw ye nka bibi in na a yɛrɛ taama ɲɔgɔnkɔrɔba dɔ ni o ye general ye ani min jɛra ka maamurilen jɛkuluya kɛ ɲɔgɔn fɛ fɔ ka taa se Juvenal Abiyarimana ka pankuru jiginni mɔ n'a n'o labanna ka fɔ ɲɔgɔn kɔ o t'an bɛ bisimila minɛ Afrique du Sud dugukolo kan o de n'an bɛ a jira k'a fɔ daliluw de bɛ ale bolo daliluw minnu bɛ se ka sɛmɛndiya k'a fɔ Paul Kagame ale taama ɲɔgɔnkɔrɔ in o de ye Juvenal Abiyarimana ka pankuru jigi Rwanda dugukolo kan ni o taara bange Rwanda bɛɛ fa la ni u k'a ma ko génocide kabini o de fɔra sa Faransi juge olu de fɛnɛ wulila k'u jɔ ko dossier min datugulen kun don ko k'a lajɛ k'a dayɛlɛ ko segin ka kɛ a ka olu b'a fɛ générali ni o ye Paul Kagame taama ɲɔgɔnkɔrɔ in ye général Ɲamwasa k'a dala k'a lamɛn a ka dɔnta ye fɛn min ye a ka se ka si dɔn o de kosɔn dɛnɛndɛmɛnen Paul Kagame a dimine wasabulon ɲɛkɔrɔ Assemblée nationale Rwanda jamana kɔnɔ a ko Faransi b'a fɛ k'i bolo bila fɛn min ji la k'u k'a lajɛ u ka segin u kɔ ko n'o tɛ ko gwɛlɛya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ k'a na dɔ fara gwɛlɛya kan a ko Faransi k'i miiri k'a fɔ a tɛ se ka Faransi visa di maa si ma k'a to Rwanda jamana kɔnɔ f'a ka taa jamana wɛrɛ la ka taa ɲini yen de Paul Kagame a ko Faransi jamana u y'u n'u don yɔrɔ dɔ de la ka fɛn dɔ de ɲini u mago kun bɛ fɛn min na u m'o sɔrɔ yen o tɛ dɔ wɛrɛ ye u kuma fɛ ale tɔgɔ ka ye cogo bɛɛ lajɛlen la ɲɛjugu ɲɛɲuman Juvenal Abiyarimana ka pankuru dafirili la ko ka dɛsɛ kolokoto k'u m'a ye k'u t'a fɛ ka fara ale la hali bi o kumana u ka dɔn k'a fɔ u bɛ ka nin min kɛ nin ye n'u k'u bɛ kiri in kurakuraya ko ka Ɲamwasa lamɛn ko kura aya ko gwɛlɛya min bɛ Faransi jamana ni Rwanda ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko ni min ma fara kan ko fɛn na bɔ a la Octobre kalo tile 19 nata Vladimir Putin resila jamana ɲɛma kun kan ka taa taama na Faransi jamana kɔnɔ bawo François Hollande jamana ɲɛma de kun ye a kanu a kana u ka jɛ ka kuma siri kun kan u kan ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ siraw minnu na nka n'a ma ɲa k'a fɔ Faransi jamana yɛrɛ ni resila jamana tɛ ka se ka ɲɔgɔn ye siri kun kan o kɛra sababu ye Vladimir Putin yɛrɛ a ka taama in bɔ a dɔgɔkɔrɔ ko taama ti bɔ bilen barisabu ka da ka dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kuma min na ni François Hollande Faransi jamana ɲɛma a kun y'a laɲini ko Vladimir Putin ka taa bɔ a ye a yɛrɛ labanna ka siga don ko in na k'a fɔ k'ale bɛ k'i yɛrɛ ɲininka ko ni Vladimir Putin yɛrɛ kɛra nafɛn ye k'u bɛna se ka kuma fɛn jumɛn de ka kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna siri kɔnɔ ko barisabu ka da ka olu bilama bɛ ka siri ye cogo min na ko Vladimir Putin tɛ ka siri ye ten ko i ma ɲɛ min kɔ a labanna ka kɛ o ye barisabu ka da ka maa caman sigin ko mɛn ni a ye k'a fɔ ninnu maa fila tɛ se ka ɲɔgɔn ye k'u bɛ kan jɔlen bɔ ɲɔgɔn ye Vladimir Putin ne sina ka François Hollande wele k'a jira a la k'a fɔ taama in ale y'a bɔ a mɔ fɛn min ye u ni ɲɔgɔn cɛ gwɛlɛya kɔsada in na sibiri tɛmɛnen François Hollande n'a ma ɲa k'a fɔ Faransi jamana diɲɛ seleke naani tɔma Nations Unies jamana 5 minnu bɛ yen ni droit de veto bɛ u bolo u k'a ma ko Conseil de sécurité droit de veto tɛ dɔ wɛrɛ ye yamaruya de bɛ n bolo ka se ka hakilina dɔ bali hakilina min ni o ma bɛn mɔ hali n'o y'a sɔrɔ la diɲɛ seleke naani tɔma Nations Unies jamana 15 Conseil de sécurité olu bɛɛ lajɛlen jɛna ni a ye n'a ma bɛn ne mɔ ne bɛ se k'a bɔ a mɔ ni n ka droit de veto ye resila jamana ye a ka droit de veto de bana mini Faransi ka hakilina dɔ ni kɛli cɛ o de ma bɛn Faransi jamana mɔɔw ma Faransi jamana kungo de diɲɛ seleke naani tɔma Nations Unies ma susuli min bɛ ka kɛ sani dugu cɛ Bashar al-Assad fɛ ani Bamanjuw ni ɲɔgɔn cɛ ni Faransi ni Amerikiw bɛ k'a fɔ ko a n'a ka maamurilen jɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ de don ni o ye rebelles ye ko k'a lajɛ k'o jɔ o tɛmɛnen kɔfɛ Vladimir Putin fɛnɛ ka sɔrɔdasiw fɛnɛ bɛ ka susuli min kɛ sani dugu cɛ Bamanjuw ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye État islamique ye ko k'a lajɛ k'o susuli bɛɛ lajɛlen jɔ Alep kunna o kɔrɔfɔ min bɔra Faransi jamana fɛ resila jamana sina k'a ka droit de veto ta ko bana min ni o ni kɛli cɛ o de ma bɛn Faransi jamana mɔ
o de be dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na aw ni cɛ aw ka ɲamadali la sini ni ala sɔnna ma aw ni Musa Fama de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ne bɛ kan bɛ di aw ma waati wɛrɛ ni ala sɔnna ma aw ni ce